sɛgɛsɛgɛli gafe bɔlen kɔfɛ musow ni sungurundenninw farala ɲɔgɔn kan ka don kalanbolo kɔnɔ yaasa ka lafasali kɛ ka ɲɛsin a taabolo in ma. An bɛna Mariam Kuyate ka laseliw lamɛn a ka kunnafoni kɔnɔ. Jalakili waati bɛ Irisi jamana kan, Moscou ye boloɲɛsin kɛ Ukraine ka lakana baarakɛla cakɛdaw ma tasuma bilali la ani ka fodonbaw lawaleya nafolobonw foroba cakɛdaw ani bolifɛn dɔw kan. An bɛna tɛntɛ aw ye sisan kunnafoni kɔnɔna la. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ bi alamisadonya in na. Ayiwa an ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sibiri décembre kalo tile 22 sufɛla la ka dugusɛ jɛ kari la sifin 56 ka bɔ Kayi mara dugu damadɔw la nin tora kɔgɔjikan kasara la u ka tunga siraw kan. Bakari Banba Sako ka bɔ Tafa Siraga Jɔnbugu bɛ seereyaw di kɛ Isa Bacili VOA Bambara ka laselikɛla ma ka bɔ Kayi. Ma 50 kɔ olu de ni filɛ ko ka to mun ye nin ji kasara in na. Ayiwa kunnafoni kɔni sɔrɔlen ayiwa mun ye nin sifina minnu ni olu tora ji la o somɔgɔw o kɛra cogo jumɛn na o la sa an bɛna Bakari Banba Sako ni ale yɛrɛ kɔrɔkɛ tun bɛ ayiwa nin ji tamala ninnu fɛ ni ale nin tora a la olu kɛlen kɔ ka kunnafoni mɛn a y'u kɛ cogo jumɛn na. Samedi wulada fɛ an tagatɔ la Ala y'a kɛ su kɔrana o y'a sɔrɔ fitiri yɛrɛ surunyana donc an ye kibaruya sɔrɔ an dɔgɔnin fɛ donc k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko kolon min tun wulila dimanche tɛmɛnɛ kolon y'a dafirila donc denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ vraiment u bɛɛ fatora an ko ni dalili juma ye u ko non mɔgɔ kelen min sauvéra parce que bateau in kɔnɔna la 9 personnes mɔgɔ 9 olu de sauvéra o mɔgɔ 9 in na malien kelen b'a la n'o ye Jɔnbɔgɔ Marinaka ye o y'an yɛrɛ ka mɔgɔ ye donc an y'o de wele pour que a ka se ka explication d'a ma bateau in a tora cogo min a yɛlɛmana cogo min est ce que tiɲɛ don wa nkalon don wa an kɛlen k'ale sɔrɔ a ye confirmation d'a ma capitaine min ye kulun boli ale de siranna ale ko n'ale sera yen o b'ale faga ou bien o b'ale don si kaso la ale ye juru tigɛ kurun dafirila a dafiritɔla mɔgɔ 9 dɔrɔn de ma se ka dafiri olu de kan olu de sauvéra ale y'i da bidon de kan o bidon in fana fo a y'i surunya mɔgɔ ninnu na a kɛra k'o sɔrɔ u y'o mɔgɔ 9 in de ta dɔrɔn o tagara a ko a dafirila n'u ye an y'a ɲininka est ce que mɔgɔ joli b'a kɔnɔ ou bien e ni jɔn tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ko Tafasirikaw la ale ni Fuseni Sago o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye ani n bɛnkɛ den bɛ Amara Sanbakɛsi ale kɔni ale n'o sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc en même temps ani Seydou Touré donc an y'a confirmer k'a fɔ ko a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ donc an nana ka na ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ɲɛna miniti 10 ko a ma se ka kuma u tora ji de la donc an ka sɔrɔ k'a bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu ka mɔgɔw tora vraiment c'était triste n'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna a b'i degun mɔgɔ 14 dugu kelen kɔnɔ o ye dugu bɛɛ de ye san man jugu mais sa a kɛ cogo o de bɛ mɔgɔ touché an bɛ se ka dɔn k'a fɔ bi aw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn sigi minnu bɛ yen nɔ ni tagali b'u kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna hali n'u bɛ taa u ka taa sira jɛlen fɛ est ce que o fɛɛrɛw sigilen don anw bolo tant que n'i ma taa Faransi i tɛ se ka kɛ waritigi ye tant que n'i ma taa Amérique i tɛ se ka kɛ waritigi ye a ka gɛlɛn sinon an b'a kumaw fɛ an bɛ denmisɛnninw wele ka ɲɛnajɛw ni volontaires bila sen na ka na ni projets ɲɛfɔli ye wari bɛ sɔrɔ cogo min a bɛ baara cogo min mais ayi parce que olu ɲɛ b'a la e ni min ye fila ye o nana san 1 san 2 a ye bâtiment jɔ ka du san Kayi k'a jɔ ka dɔ san Bamakɔ ka bolimafɛn san k'a di a dɔgɔninw ma ou bien a kɔrɔkɛw ma donc i tɛ se ka sigi i b'a fɔ n fana ka taa ko ni n taara peut-être n fana bɛ se ka taa ɲɔgɔn na kɛ ka jira an ka sifinnakaw na ayiwa k'a fɔ an bɛ se ka fɛn sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ayiwa k'a sɔrɔ an ma taa taama la an bɛ mun fɔ Mali tunkaranke minnu ni olu bɛ jamana kɔkanna na ayiwa u ka lajɛ k'u taabolo yɛlɛma ayiwa minnu ni olu bɛ wari di denmisɛnw ma u ka taa nin sira ninnu fɛ u ka baara dayɛlɛ u ye mun ye sigida la o bɛ se ka yiriwa cogo min na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛna Bamakɔ a yirala k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛliw bɛ ka bila bolo wɛrɛw kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna la kabini vérificateur général ka san 2023 gafe bɔra o kɔfɛ ayiwa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu taabolo a bɛ kɔlɔlɔba de bila musolamɔgɔw ani sungurundenninw kan o de sababu la ayiwa u ye kalanbolo sigi u tɔgɔ la yaasa ka u dege waliyaw la u bɛ se ka don kɛlɛ nin fana baara kɔnɔna la cogoya min na Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ.
ye ka jamana ka cakɛdaw ka baaraw kɔlɔsi jɛlenya kɔnɔ n'o ye bureau du vérificateur général ye ka kɛɲɛ n'a ka san tɛmɛlen sɛgɛsɛgɛli gafe ye min kɔnɔ majɛ caaman yela foroba cakɛdaw ani sariya batobaliya foroba tiɲɛko la yaasa ka se ka jamanadenw yɛrɛ kunnafoni o sɛgɛsɛgɛli gafe kɔnɔ kumaw la dɔ ka bɔ yurukuyuruku la Canada jamana y'i tɛgɛ di Mali ma ka kɛɲɛ n'a ka projet min bɛ wele ko LUSEG min bɛna baaraw kɛ ni société civile jɛkulu ye ani bogotigiw fara musomisɛnw kan bawo a yirala k'a fɔ ko yurukuyuruku bɛ dankari kosɛbɛ musow ka hakɛw la jamana kɔnɔ. A bɛ dankari kɛ musow la n bɛ misaliya damadɔ ta n'i ye kɛnɛya ta sira lajɛ i b'a sɔrɔ anw musow olu de ka kɛnɛyaso matarafali ka ca kosɛbɛ ka da muso yɛrɛ ka kɛcogoya kan ka da a kan muso de bɛ i occuper den ka kɛnɛya kow la kosɛbɛ donc ni y'an ka kɛnɛyaso ta k'a lajɛ bi yurugurugu a bɛ secteur domaine bɛɛ kɔnɔ nka n'i ye kɛnɛyaso ta k'a lajɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu ɲɔ ɲalen do kosɛbɛ donc muso kɔnɔna bagatɔ mana se n'u denw ye yen nɔ dɔgɔtɔrɔso la donc u bɛ taa sɔrɔ yuruguyurugu kɛlen bɛ ka dankari kɛ u ka hakɛw la hali kɛnɛya ɲuman a tɛ se ka las'u ma ka da yuruguyurugu taabolo ma n'i ye kalanko fɛnɛ ta k'a lajɛ tuguni ayiwa musomanw an y'a jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kalansow kɔnɔna na ko dantɛmɛ wale dɔw bɛ ta ka tɛmɛ yuruguyurugu sira fɛ ka ɲɛsin musomanw ma n'o ye an b'a fɔ harcèlement ye donc yuruguyurugu fɛnɛ bolo o ye yuruguyurugu bolo dɔw ye donc o bɛ ta ka ɲɛsin musomanw ma a bɛ dankari kɛ u ka kalanko la hali ji sanuma ni yuruguyurugu bɛ i sen don o programme na a bɛ kɛ sababu ye ji programme mana na ko ka foraji sigi dugu dɔ la sisan nɔ yurugu mana kɛ sababu ye k'o wari dun k'o wari ŋanamu donc n'o jiko gɛlɛya nana a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ fɔlɔ min ma o ye musow de yurugu kɔlɔlɔ ka bon musow ma kosɛbɛ. O de kama musolakaw bɛ labila ɲɛma ni k'u sen don yurukuyuruku kɛlɛli la Mali kɔnɔ kanajɛnw ka nin bolodiɲɔgɔnma baara min sigilen filɛ projet LUSEG ni ka Mali jamana dɛmɛ yurukuyuruku kɛlɛ la wulikajɔ caman bɛna kɛ u fɛ vérificateur général ale ka san tɛmɛlen gafe kɔnɔ kow la. Vérificateur général mana ka rapport di ka ban a rapport bɛ copie bɛ bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔ fɛ copie bɛ bila ka taa primature la a bɛ bila ka taa assemblée nationale la a bɛ bila ka taa cakɛda belebelebaw bɛɛ la ensuite a bɛ bila ka taa justice fɛnɛ na donc justice fɛnɛ b'a ka tɔmɔtaw ta la a bɛ lajɛ n'a sɔrɔ minnu kan ka ɲangi donc sariya bolo justice b'a ka baara kɛ o sira fɛ. Mali ni Canada ka ni bolodiɲɔgɔnma baaraw bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw lafaamuya yurukuyuruku kɔlɔlɔw kan yurukuyuruku bɛ se ka dankari fo ka taa se hakɛ min na manifin ka ɲɛnamaya la ani sɔrɔko bunakun kan nin baara in bɛna lawaleya Mali fan bɛɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Mali kɔrɔyan fanfɛla bolo fɛ Ansongo yirala k'a fɔ ko lycée Mamadu Isa Mayiga n'a bɛ Ansongo ayiwa ko o bilalen bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna la kalanso ni ɲɛmɔgɔw olu ye welekanw bila Imadine Umar Jalo VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Ansongo lamɛn a kan. Lycée Mamadou Issa Maïga dans Songo jɔra san 1999 waatiw la ni fɔraga lycée nin kelen dɔrɔn de bɛ an Songo cercle kɔnɔna na ni wagati laban ninnu la gɛlɛya caman bɛ kalan yɔrɔ ni dala a kun ma deli ka gɛlɛya mini ɲɔgɔn ye depuis a jɔra kuranko gɛlɛya jiko gɛlɛya wa lycée ni seri caman datugulen don ka sababuya kɛ kalan bandaya ye klasu kɔnɔna na Ismail Isufi Diallo ni ale lycée proviseur a bɛ kumakan ninnu sariya a ka gɛlɛ an ka se an ka gɛlɛyaw bɛɛ fɔ minnu b'an ka ekɔli kan nka o n'a ta bɛɛ n bɛ dɔɔnin fɔ kuranko gɛlɛya b'an kan ni kuran tɛ yen baara foyi tɛ se ka kɛ yan jiko gɛlɛya fana b'an kan hali ka taa se ka tableau effacer o ji t'an bolo hali ɲɛgɛn koli o fana ji t'an bolo miniji ɲuman o tɛ sɔrɔ an ye contrat de signé an ni katatanitigi ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka na ni ji ye an fɛ gɛlɛya saba ye min ye san tɛmɛnen seri 3 dɔrɔn de tun b'an bolo ka sɔrɔ seri 6 de tun kan ka sɔrɔ yen TESCO TSE ka taa se fo talima ninnu bɛɛ datugulen de don ka sababu kɛ karamɔgɔ ko gɛlɛya ye
Salu ni lycée la kalanden kɛmɛ fila ni bi wolonfila ni wolonfila dɔrɔn de kun bɛ ni yɔrɔ la o de kɛra sababu ye ka kalanden caman jigi misɛnya sabula seri caman tɛ yan u bɛ se ka u ka seri sɔrɔ cogo min na o de kama ekɔlidenw caman b'a ɲini ka ekɔli bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ ni kilasi kɔnɔna na min ye 11e science ale kɔnɔna na san daminɛ na kalanden 5 de kun b'a kɔnɔna na mais an bɛ don min na bi kalanden 3 dɔrɔn de b'a kɔnɔna na Sidi Mohamed Ag Ahmed ekɔliden Tiɲɛni yɛrɛ la a ka gɛlɛn ka baara kɛ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna la o de kama kalanden caman bɛ kalanyɔrɔ bila ji tɛ yen courant tɛ yen courantanya yɛrɛ de kama an tɛ informatique leçon kɛ hali walanda minnu bɛ kɛ denmisɛnninw kunna an tɛ se k'o kopi tirer ni k'a sababu kɛ courantanya ye hali an bɛ yɔrɔnin min na i n'a fɔ bi mati kalanfa tɛ ni kalanyɔrɔ in bolo gɛlɛyaba de bɛ anw mɛtiriw kan kalan sugu dɔw bɛ yen karamɔgɔ tɛ olu la a diyagoyalen b'an kan an ka olu latɛmɛ yan hali administration mɔgɔw bɛ kalan kɛ denmisɛnw kunna lycée gɛrɛfɛ tɛ nɔ ni kilew damadɔni an sɔngo dugutigi sigilen filɛ ni ye Yirisunba Jukɔrɔ Abdurazak Mayiga ni ale fana ye lycée CGS président ana baara kɛ ɲɔgɔn yɔrɔ min na u b'u jigiya ka fɔ k'u bɛ wuli ka jɔw la walasa solution bɛ se ka sɔrɔ ni problème ninnu la nka ko hali sisan u ma se ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu la Umar Badu kalanden fa cogoya foyi de tɛ Asongo lycée public bolo bi ka da gɛlɛya caman kan comité min ɲɛsinnen don lycée gestion ma yen nɔ an ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ninnu ma an ye wulikajɔ kɛ ka taa Asongo mairie la ka taa Bura mairie la ale ni Tina Hama mairie walasa ka gɛlɛya ninnu da mairiw tulo kan fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na yen nɔ lawudukaw taara an ye nka hali nin yɔrɔ in nɔ a lawuduka si ma tɛmɛ fɔlɔ an sɔngo maire ka ɲɛfɔli la Musa ka danaya o de bɛ ka to wulikajɔ tɛ ka se ka kɛ ka bɛn gɛlɛya ninnu ma nka a preselen don jamana faamaw ka wulikajɔ kɔrɔ walasa ka dan kari gɛlɛya ninnu ma an sɔngo lycée kalan ɲɛmaw ekɔlidenw karamɔgɔw a kalandenw n'a kalandenw somɔgɔw u k'u b'u ka dusuma kasi jira an'u ka welewelekan da Mali faamaw ye ani Ala ka maa ɲuman bɛɛ lajɛlen minnu bɛna se ka dɛmɛ don u ma walasa k'u ka sini ɲɛsigi kisi Imadidine Umar Diallo VOA Bambara Gawo ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa san 2024 kuncɛliw tora panko 1 ani ɲɛ wawa ye ayiwa koba jumɛnw de kɛra a kɔnɔna la Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an k'a lamɛn ni san 2024 min kun cɛtɔ filɛ nin ye mun ye Hamadu Ture n'ale ye sanfɛ kalanso o karamɔgɔ ye n'ale ka jateminɛw ɲɛsinen don lakana kow ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko baaraba de kɛra ni san in kɔnɔna la an ka lamɛn an ka jateminɛw o bɛ mun yira san 2024 kɔnɔna la an kɔni ye mun ye o de ye k'a fɔ an ka finitigilakaw u ye gan kɛ cogo di sabula u sera ka yɔrɔ minnu tun tɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ sera ka to u ka o yɔrɔ ninnu minɛ an bɛ don min na ko bi o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ Mali fɛ Mali drapeau o bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kunna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ se k'a fɔ an ka finitigilakaw bi minɛnw b'u bolo walasa u ka se ka nin baara in kɔni k'ale tɔ kɛ mun ye an ka sankolo ye o cogoyaw o mara cogoya b'an bolo dugumala fana o cogoya b'an bolo o la an ka bɛ se ka mun fɔ o de ye k'a fɔ san 2024 o kɛra san ye mun na an ka finitigilakaw kɔni ye baara kɛ wa an hakili bɛ mun na o de ye k'a fɔ baara ɲɛna wagati kelen kɔnɔna la sa Tombouctou a bɛ fɔ fɛn ma ko festival vivre ensemble n'ale kɔni ka laɲini ye ka bɛn ani kelenya k'o sabati Tombouctou ka denw ani a siyaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Modibo Bagayoko n'ale bɛ cakɛ UNESCO la ale kɔni bolo yɛlɛma caman de donna lakana ko la ka sabu kɛ olu bɛ kɛnɛ kan wa mantɔrɔ foyi m'u sɔrɔ Tombouctou an bɛ festival vivre ensemble kɛnɛ kan donc an ye fɛti kɛ foyi wɛrɛ ma basi ma mɔgɔ si sɔrɔ or salon a kɛ waati la fɛn dɔw tun kɛra donc o tun ye mugujugu ci mɔgɔw la salon mais ɲinan an ma fosi kɛ an ma fosi ye o kɛnɛ kelen kan sa mun ye Abdoulaye Kasoge ye n'ale kɔni ye Bajangara o maire ye ale fana bɔra fo Bajangara ka na Tombouctou wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na mun kɔni ye jamana cɛmancɛ yan fan fɛ Bajangara ani a lamini gɛlɛyaba tun bɛ olu kan nka an bɛ don min na ko bi yala lahalayaw bɛ cogo di Abdoulaye Kasoge ale bɛ o fɔ an ɲɛna
Bayangara an bɛ se k'a fɔ lakana fan fɛ gɛlɛyaba de tun b'an kan ni kalo damadamani kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw y'a ɲini ka fangalatigi dɔw las'an ma maintenant u nana u bɛ ka baaraw boloda n'a kɔni y'a jira k'a fɔ ko caman kɛra a b'a jira k'a fɔ ko halisa ko yirayira ani siran o bɛ maaw ni fɛnw olu dusukun na jamana cɛmancɛ fan fɛ fo ka taa bila Bajangara la mais o bɛɛ n'a cɛ hakilisigi in bɛ lonbalanba la parce que n b'o fɔ kun jumɛn na parce que hali u ka nali kɔnɔna in na maajuguw y'a ɲini ka yɔrɔ dɔw gɛrɛntɛ sigi yɔrɔ dɔw la walasa k'u lawuli ka dɔw bɔnɛ u ni na ka dugu dɔw jeni walasa a ka dɔn k'a fɔ hali ni ninnu nana bɛnbaliya in bɛ se ka a bila sen kan donc o kɔnɔna na a ka di an yɛrɛ ye minnu ye ɲɛmɔgɔ ye sigida la k'a ladɔnniya k'a fɔ dugudenw ye fɛn mun don a donna cogo min na a bɔli ma nɔgɔn tɛ donc an bɛ fɛ an mago bɛ an denw bɛɛ la walasa hakiliw ka se ka fara ɲɔgɔn kan marifa tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ni san 2024 kɔnɔna la Mali ni jamana wɛrɛ cɛlaw baaraw olu kɛra cogo di yala nɔgɔya b'a la wa gɛlɛya b'a la wa mun bɛ a la Hamadu Ture ale ka jateminɛ kɔni ye mun ye ale bɛ o fɔ an ye an bɛ se ka fɔ ko san 2024 kɔnɔna la Mali ani jamana wɛrɛ cɛla baaraw o kɛra fɛn ye mun kɔni ye nafa lase Mali ma kosɛbɛ sabula an bɛ don min na ko bi Mali ni jamana caman wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u b'u ka baara kɛ wa Mali ka tɔnɔ ani a ka nafa o bɛ ka sɔrɔ a la o taasira fɛ sa an bɛ se ka fɔ ko fɛn min don a kɛra fɛn nafama ye wa an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u sera k'o ko ka o lawaleya nka o kɛrɛfɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen o gɛlɛya fɔlɔ o ye mun ye o de ye k'a fɔ Mali ale ni CEDEAO jamana caman bi gɛlɛyaw o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o yɛrɛ tɛmɛna ka bɔ yen a kuluba min bɛ yen n'o ye farafinna kunba kuru ye n'o ye Union africaine ye gɛlɛya bɛ Mali ani jamana wɛrɛw cɛ o kɔnɔna la sabula an bɛɛ b'a kalama cogo min na Mali Burkina ani Niger olu sen bɔ CEDEAO kɔnɔna la san 50 ani kɔ taamaɲɔgɔnya o kɔfɛ o la sa gɛlɛya dɔw bɛ yen Abdoulaye Samake n'ale kɔni ye maçon ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ani jamana wɛrɛ cɛla baara ka a ka kan nka halisa dɔ de kan ka fara kan walasa an ka laɲiniw ye mun ye olu ka se ka sabati san nataw la Abdoulaye Samake min partenaire min kɛ ni jamana wɛrɛw ye diɲɛlatigɛ taabolo ye n'an ma partenaire kɛ ni jamana wɛrɛ ye an tɛ se ka balo mɔgɔ y'i sigiɲɔgɔn fo i n'i sigiɲɔgɔn de ka jɛ ka mɔgɔya kɛ jamana bɛɛ n'a sigiɲɔgɔn jamana lo f'aw k'i se ka jɛ ka mɔgɔya kɛ n'aw ma se ka jɛ ka mɔgɔya kɛ i ka laɲini tɛ sɔrɔ se ka ɲinifɛn tɛ sɔrɔ parce que ala yɛrɛ y'a dati k'an kɛ jamakulu ye k'an gulo ɲɔgɔn na dɔ bɛ sɔrɔ dɔ bolo o tɛ sɔrɔ dɔ bolo hakilina dɔ bɛ sɔrɔ dɔ bolo o tɛ sɔrɔ dɔ bolo o de b'a to n'a y'a hakiliw fara ɲɔgɔn na o de b'a to ɲɛtaga bɛ sɔrɔ ni y'an ka nin ɲininikɛlaw fo ka taa bila mara ɲɛmɔgɔ ani maliden wɛrɛw ka kumaw lamɛn o b'a jira k'a fɔ ko san 2024 min kun cɛtɔ filɛ nin ye lakana ko caman kɛra a la halisa dɔ kan ka kɛ wa Mali halisa mun kɔni ye ani jamana wɛrɛ cɛla baaraw ye a kan ka jija cogo min na boliɲɔgɔnma o ka to senna san nataw la Mohamed Daɲu ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako nin bɛ an ka kunnafoni kun fɔlɔ kuncɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛna kɔsegi ka na sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la an balimaw ani yantuba san bantɔla don ni jumadon n'o ye décembre kalo o tile 27 an ka babu bɛna tali kɛ ko ba minnu kɛra ɲinan san kɔnɔ n'o ye san 2024 o hukumu kɔnɔna na an bɛ wele bila aw ma a ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma ka kuma falen kɛ ko ba minnu kɛra ka tɛmɛ ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon o jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa a y'aw bisimila nin kana fɔ kɔ dɛ ni y'an sigilen ka na an ka kunnafoni kɔnɔna la awa an bɛ taa o la farafinna bayanfanfɛ bolo fɛ Mozambique jamana na alamisadon Mozambique fanga garadabaga Venancio Mondlane ye jalakili bila jamana lakanakɛlaw kan ni nisɔngoya wulikajɔw ani binkaniw galabudonniw ye ka kɛɲɛ ni u ka kalata jaabiw kɔni ye Mariam Traoré
u ka jamana ka sanfɛ kiriso ye laseliw kɛ kabiri tɛnɛndon ko bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ wele ko firilimu n'a bɛ fanga kunna kabiri u ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ pɔrtigɛw ka fanga bolo san 1975 waati ko olu de sera k'u ka nin jamanatigisi kalata sebagaya sɔrɔ min kala tara ɔktɔburu kalo tile 9 o min tun kɛra ɲɔgɔn samasama ni mankan camanba ye kunɲɔgɔn damadɔ kɔnɔ u ka jamana fan caman min wolola ma caman olu fɛnɛ ni bɔnɛli la ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔw sɔrɔ fo ka taa se u ka kaso bon dɔ cili ma kasoden mɔgɔ 1000 olu de bolila ka bɔ u ka kasow la k'u yɛrɛ ɲini ni bɛrɛbɛrɛlitɔn kofɔlen n'a bɛ wele ko firilimu o ɲɛmɔgɔ Daniel Chapo k'ale de ye sebagaya sɔrɔ u ka nin jamanatigisi kalata la kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko kan 63 ni tɔrɔmɔɲɔ 17 olu de ye kalata ye a fadenkɛ min fɛnɛ tun ye cɛbɔ ye bɛrɛbɛrɛlitɔn Chapo o ɲɛmɔgɔ n'o ye Vinicio Modlane y'a sɛbɛntiya ko u ka nin jamanatigisi kalata kɛra ni yurukuyuruku de ye baw ko kala ma ta jɛlenya siraw fɛ ko k'a sabu kɛ k'u ka jamanatigi b'a fɛ ka to fanga kunna ni murutili wale minnu bɛ ka kɛ i n'a fɔ u ka sariyaso min bɛ wele ko conseil constitutionnel ani ka fara kalata koladilan cakɛda so kan n'o ye commission électorale ye fo ka se Frelimo yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ma ko olu de farala ɲɔgɔn kan ko ka nin yurukuyuruku wale in kɛ nin kɛra fanga sɛnɛbatɔn ɲɛmɔgɔ Modlane ale ka laseli ye a ye min latɛmɛ u ka bɔlɔlɔsiraw kan a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'u ka jamana finitigiw ma wuli ka jɔ wale fosi kɛ walasa ka se ka maaw bali dangarili minnu kɛra u ka dugu kɔnɔnaw la u ka se ka bali ko finitigi camanw de tun bɛ ka maaw kɔkɔrɔma don walasa u ka tɛmɛ ni waliya jugu in ye n'o tun bɛ ka kɛ ni dangarili ni suɲɛli ye u ka jamana fan camanw fɛ a y'a da kan ko ni dangarili ni suɲɛli wale minnu ni olu kɛra sababu ye ko ka waati gɛrɛntɛ sigi u ka jamana kɔnɔ n'o bɛ wele ko état d'urgence nansarakan na Amérique jamana ka ciladen ɲɛmɔgɔ Mathieu Miller y'a lase ko kalata ma kɛ sira jɛlenw kan ani fɛnɛ ka fara kalata yɛrɛ jaabi bɔliw bɛɛ lajɛlen kan a y'a ɲini o senfɛ u ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ni fitinɛ ani ni karogɛlɛya walew ma k'u bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka fɛɛrɛw ɲini walasa bɛn kuntagalajan u ka se ka na joona Mozambique jamana kɔnɔ a karogɛlɛya ni dangarili wale minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 ɲɔgɔn ni bɔnɛ i n'a fɔ baɲumankɛ tɔn minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ olu ye a jate kunnafoniw lase cogo min na nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Rusi jamana ani Ukraine cɛla la Rusi jamana ale ka mara minisiriso ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ayiwa k'u bɛ jalakili bila Ukraine lakanakɛlaw kan ni baarakɛdaw ani u ka waribonbaw n'olu ye bankiw ye tasumaw ani fodon bilali la u y'a yira k'a fɔ k'u ye tɛgɛda kɛ sɔmi kun kɛlen don mɔgɔ dɔw la ayiwa nin bolifɛn fodon yi ani ni banki ci ninnu na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛna Lamɛriki jamana kan yan nɔ Lamɛriki cakɛdaw bɛɛ fɛ ka chat GPT n'o ye intelligence artificielle sira u ye olu tɔnɔbɔ nka a yirala k'a fɔ ko hakɛ sariya ɲɛnama tɛ yen nɔ min bɛ yamaruya di u ma nka laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko fanga kura bɛ sɔn ka taabolo ninnu galabu dun kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna la an ka Nama Jara ka maanaw lamɛn a kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ États-Unis jamanakuntigi sugandilen Donald Trump ni baarakɛda min tɔgɔ SoftBank o ɲɛmɔgɔba Masayoshi Son ye laseli nafamaw dɔ kɛ ne nisɔndiyalen de b'a fɔ aw ye ko SoftBank baarada bɛna baara di mɔgɔ 100,000 de ma n'a nafolo hakɛ bɛ bɛn $100 miliyari 100 ma o b'a jira ko mansin minnu ye intelligence artificielle ye bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ ka yiriwa usines fana bɛna jɔ ani ka yiriwa yan États-Unis mansin minnu tɔgɔ intelligence artificielle bɔlɔlɔsiraw fɛ n'u bɛ feere SoftBank baarada la u bɛ ka yiriwali sabati teliyala États-Unis wa u jɔyɔrɔ ka bɔ baaraw taabolo la kumaɲɔgɔnyaw feerew bɛɛ b'a kɔnɔ i n'a fɔ chat GPT ni mɔgɔw bɛ ladegeliw baaraw kɛ n'a ye nka mansin ka baaraw taabolo lakanako ani sariyako taabolo la u fana kumaw bɛ ka fɔ Kevin Werbach kalanfa do sariya la jagokun siratigɛ la Donald Trump y'a fɔ ka jɛya k'a bɛna sariya tila bɛ bɔ bɔlɔlɔsiraw mansinw kan n'o ye intelligence artificielle ye ni Joe Biden y'a k'o kan bawo ko bɔlɔlɔsira mansinw bɛna baara kɛ u sago la ka Chine kɛlɛ ka diɲɛ matarafa
ɲɔgɔn ɲɛ dɔ senfɛ New York bololosiraw mansiw kan u dɔnbaga minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'u nisɔndiya jira ka ɲasi u ka sini ɲɛsigi ma nga u y'a jira fana ko feerew jɔnjɔn ka sigi sen kan walasa kɔlɔlɔ minnu bɛ bololosiraw fɛ dan ka sigi u la baarakɛdaw b'a fɛ ka feerew dɔ sigi sen kan kɔlɔlɔ minnu bɛ mansiw nɔfɛ u ni fasodenw cɛ o ka ban misali la mansin bɛ se ka jɔ baara kɔnɔ walima baara tɛ se ka kɛ n'u ye i n'a fɔ i b'a fɛ cogo min na baarakɛda min bɛ tulonkɛfɛnw feere n'a tɔgɔ jeyi min ɲasigi sen kan o ye jeyi waati ye wele bila tulonkɛfɛnw dilanbagaw ma i n'a fɔ valve ko baaraw ka kɛ jɛlenya ani tilennenya kɔnɔ sisan a bɛna kɛ diyagoya de baarakɛdaw kan k'a dɔn u bɛna baara kɛ ni intelligence artificielle mansiw ye cogo min n'u ko IA walasa u ka taabolo kɔrɔ yi dabila u kana mɔgɔw hakɛw sɔsɔ laɲini ye de k'a fɔ ka gɛlɛya ko intelligence artificielle mansiw ka baara taabolo bɛ ɲɛsi nafasɔrɔsiraw de fɛ nka minnu fana bɛ yurubali sabati man kan ka don a kɔnɔ tuma bɛɛ Osin Onand ye intelligence artificielle mansi ndonbaga dɔ ye tuma min n'i ye baara kɛ sira dɔ fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ misali la kan ninnu dɔ kan i bɛ se yɔrɔ dɔ la i tɛ se k'o matarafa o la kɔlɔsiliw feerew bɛ se ka kɛ nka hakilina wɛrɛ si tɛ yen min bɛ se ka kunnafoniw matarafa bɔlɔlɔ siraw fɛ bɔlɔlɔ sira dɔnbagaw y'a jira ko feerew bɛ se ka sigi sen kan walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ intelligence artificielle mansiw programmew kan wa ko bɛna kɛ sababu ye jagokun bɛ se ka yiriwa o la an bɛ sannikɛlaw sɔrɔ an bɛna dannaya fana sɔrɔ nin cogo in na mɔgɔ dɔw ko sariya min fɔra bɔlɔlɔ siraw kan ko bɛ se ka dankari kojugu sɔrɔ ko la Jiju Nulu ye akul barda ɲɛmɔgɔba ye jamanaw dɔ tɛ musala ka kɛ bɔlɔlɔsiraw sariyaw taabolo la o bɛ se ka kɛ sababu ye baaradaw dɔ bɛ bɔ o jamanaw la ka taa jamana wɛrɛw la walasa ka sɔrɔ kɛ o la IA mansiw ye feerew ye ni jamanaw bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛ a kɔnɔ wa u bɛna sariyaw labɛn ɲɔgɔn ma sisan intelligence artificielle mansiw bɔlɔlɔsiraw fɛ bɛ ka yiriwa o la hadamadenw yɛrɛ de ka kan ka miiri kokura ka lajɛ a bɛ taabolo sen min ta ka ɲasi diɲɛ taabolo kuraw ma ayiwa nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na sani an ka kuncɛ ka foli ani tanuni lase an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma san b'a laban waati la ayiwa an ye san bɛɛ kɛ an n'an jɛɲɔgɔn minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ arajow ani an ka télévision partenaires ka foli ani tanuni lase an lajɛbaga n'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'an bɛn nin ye VOA Bambara ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye sankura yɛrɛ natɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin tun ye bi kunnafoniw ye minnu sɔrɔla ka lase aw ma awa o kuma na a k'an bɛn waati wɛrɛ yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bi a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock